الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره آمين. ولسا أسلامه ولا كان لباينا الله كان سبو داما الله كان جينا الله كان الله رجي أما مين الله فهير الله كان أم سرا مين تورو الله كدوانا شيء الله كوك الله كالله كما شوينا بويا كما صلى على رسول الله وكو أسلامه وناموري بشوينا كذا نظر كلو كلدورو أكلو فلو سبب فلا أنتن ولو فلا نوé jeudi le 5 janvier 2017 Ami Malla Ami Bamako Anga wala da bele ba Akasheti Sawana no ya Akasheti numéro 3 a volume 3 ni Allah sona ni yo damne toy Anye ledu mindi ama wani Allah sona wala dan yamba dafa amma ka wallahi no ye kabaira jurmu jurmu mino ni mo balla ka saka ala kira ko bi janamana salib o jurmu mo gani kele ko nyefo ko barachi ni anga sigo ko sabana de ni ala sona gatala ola an ya yin ala fa ngwa ka bira ana ngwa min yo zoro nin kene kele ka wal ma kene wore gatala wa ala sona ka ke shuina ka kila ka ke nin kene kele sangare mo fiye mo tagasigi ngo walada nunu nafaka bo nga faida ube walada ukono mito ka fara minge ka kaida o dima ka gongo goshili minge ka posrala yani ntaka ka danga walada ka aslame o nafaka bo kusura nafaka bo wala mo farali minge ni mogo mi o lameni kro nyumaye wala da ibi wasa surala ibi dawla surala wa ibi dana surala wallahi fenja mai bo sura kono fayda tawma la de khayda nunu ngona mi to ka fara ka fenja ma foye wa walada yɛrɛ la mi fara ka yɔrɔ caman bara ci dɔnɔgɔ kun na ani kare kun kɔnɔ
anga sigi ko sabana naam ni ala sona ni yoy siga tala ya nanga tananga wala dai naam nya fiye ka tamakiya buila bolo mina ni bolo njigi naam kele mi mo no fe ala ko te ay ala kira ko te ay dine ko yerate ay dina ko te sangare wala ala ma fanga molo mine ay wa ala ma fanga molo bla ay ma febo ala kira ma fanga molo mine ay wa kira ma fanga molo bla salim mais ala ko jene haramu ya qur'anina che la takrabu zina wallahi sangare jene kalita de jene gere nyonya nyaka haramu ya ka to bela che muklakan fura no bi ka ka seni bulula siga tala temengaro ka o nyema fo o nyeti do o nyeti do wala mais ala yere ma kuma min ga qur'ana na naam baru de taro no fe ala kira ma kuma min ga ka di sala baru taro no fe ibado ko ni mo ni bara de wallahi mo ka bara e bolo min ni bolo jigi misri kono amanga wulili ma mante wa ma saberete wa dine ko togote wa ala ko togote wa lara nyini na re tere sangare wala ay mo ka komisani ka mo bi komisanu saka saka ka komisanu ko lu ta ko lu bama o tigi bi ni na kuma ba re ko siga tala yana nga bari ta ki bolo ne bolo jigi jene haramu e o keme seni bolo la shoni haramu e o keme seni bolo la na mara di jabo ya haramu e o keme seni bolo la muso ka ke ladriye cheki click ka ke ladriye be jigene do kuma kendo ka fo ka bolo ne bolo jigi ayo sangare angere misiru chira na e wallahi dudo farala bi ko bolo ne ko bolo jigi mi faga mo fiye ndeme ndo bolo jigi tesla me bolo yele tesla me silamɛya ma fɛn fɔ bolo ko kan ala kira ye kuma min fɔ bolo ko kan silamɛya tɔgɔ la o ye silamɛw a y'a jɔn a bolo la o kɔrɔ tɛ ko k'a minɛ k'a da disi la dɛ o kɔrɔ tɛ ko k'a bila i kɛrɛ la dɛ mais o kumakan in kɔrɔ de ye i jɔn d'i bolo la fɛn min t'i ta i tɛmɛ o kan silamɛya kumana bolo ko min na o y'o ye wallahi sangare wala kitabu minnu bɔra n'o ye bolominɛ defa n'olu nana bolominɛ lakale an karamɔgɔw tulo b'a la ko don dɔ la ko cɛ dɔ ko don dɔ la ko ne ye kira ye a bɛ seli la a b'a bolo minɛ cɛ dɔ ko ne ye kira ye don dɔ a bɛ seli la a b'a bolo minɛ bon an k'a kɛ cɛ dɔ ko ne ye kira ye a bɛ seli la a b'a bolo minɛ mais est ce que kira ka baara kun ye bolo minɛ ye an ka bamanankan lajɛ bani cɛ dɔ k'a fɔ ne ye ali ye a bɛ ka moto dilan o kɔrɔ ye ko ali tɛ moto dilanna ye a bɛ se ka ɲɛ bi a taatɔ wajilikɛyɔrɔ la a ka moto tiɲɛna a bolo a bɛ ka moto de dilan mais ni maa min ko n ye ali ye a ye wajuli kɛ o don dɔ la ne ye ali ye a ye wajuli kɛ o kɔrɔ k'i kunkolo tiɲɛna ali ka baara ye mun ye o tuma o kɛli tɛ fɛn lakalita ye o mais a ti min kan n'o de kɛra o kan ka lakale ko cɛ dɔ ko ne ye kira ye k'a b'a bolo minɛ don dɔ ne ye kira a b'a bolo minɛ o tuma ni a ye kira a b'a bolo minɛ yala kitabu jumɛn ko cɛ dɔ ko ne ye kira ye ko a ye sun don o fɔra maa fɛ yan k'a fɔ ne ye kira ye Mahamadu selila o fɔra wa ne ye kira ye Mahamadu ye jagadi o fɔra wa o ye kira ka baara de ye mais ne ye kira ye don dɔ la a bɛ seli la a bɛ ka n ka bolo minɛ o kɔrɔ ye Muhamadu yɛrɛ ka laada tɛ bolo minɛ ye nin bɛ kɛnɛ kan o don dɔ n ye cɛ ye a bɛ nin kɛ ale cɛ ka baara yɛrɛ de ye o est ce que fɛn kelen don i ka moto cɛ n'i bolo sera i burusi tile bɔ ka burusi nettoyer moto dilanna ka baara tɛ wa ni mɔgɔ min y'o la n'o bɛ sɛbɛnni kɛ o b'a fɔ ko don dɔ la ne ye karisa ye a ye a ka moto dilan mais karisa tun ye moto dilanna de ye wa kuma in bila o tuma n'a sɔnna k'aw nɛmɛ minɛ silamɛya kelen kelen ko don dɔ la tile wɛrɛ ko a ko don dɔ la alakira sallallahu ta'ala alaihi wa sallam a ko a nana sɔrɔ mɔgɔw bɛ seli la ko cɛ dɔ tun bɛ k'a bolo minɛ o tigi tun gɛn bɛ ka i kinibolo c'est à dire i numanbolo da kinibolo kan
ayi yaro ko ka kinimolo da numolo ka na'am nani ce mun mai baka numolo da kinimolo ka aiwa abisilla na'am tawti ko alaka nana sallallahu ta'ala wa sallama ko muhammadu e bolo kinimolo sama nga bol jukoro ko dan numolo ka aiwa muhammadu temena makuma allah akbar ko kira ma fego la ko ni bolo kinimolo sama nga bol jukoro ayo dan numolo ka nga makuma angara mo o tuma kharaj mai na'am muhammadu ni islamu bi sella nyove san joli joli ayo muhammadu ni islamu bi sella nyove ko joli joli la ayo haga foi tala otuma muhammadu ni islamu ga salite ani wati jamai meke hali bi seli yere bolo mini tugoya islamu maso go nyedo eske bolo mini ku yisella ay ni mekana ga de ayo eni mogo muhammadu kana ni seli kana dama bolo mini ka kala oho otuma kira be kan mogo seli abolo mini ni oho mogo bugu bolo mini oho sanjul jul misir la me kan aslam kan bolo mini hali bi kini kan da numa ga donda mogo fe misir kele ko noy o ko roy jumay ko la da te bolo mini sikatala ne te mogo shimi yoki ko da ka mo ay ko ay sabu ka wa da na nyo be kan disho sikatala sangare otuma ni cey bolo jugorla kini bolo bla jugoro kan momul bla sanfe ala kira nana kini sama ko bla sanfe la o korate ko bolo mine de islamé o korate ko bolo jigido me kira bi faga ira chala ora ine la na manya iba mine otuma ni midan nika sikatala o ngani ma mine du aywa bolo mine dalu tigu ko fana na'am ko jibrilla de kira de selila otuma ko jibrilla de iye kira de selila ko kira ko ko alere jibrilla ko jibrilla de kan sele ka ke meti bolo mine allah sayya bo kuma nunu mi hagli fiemani talu katade sikatala mais ni soro ka wonna me don yana ngasta ibi ta fa do ka islamia kono angara mo mari karamo ko tare jebbe aywa ay question poser ko muhammadu borani sele minine wasali aw ma fo sele kunde de akume nga briga wuli jogo nanu kunde du ko ka bada ay parce que sele ka gere ka alala mo bi se ka gere ka alala la habela mais briga wuli ne kunde sele to ala ay o inde sangare otuma kira borani sele mi na'am kabakolola sikatala otuma kabakole ala place de ya aywa ay o korte ko ni obli ko do kafira ka fogo ala bi soro sangulo la ni mogo obli ko kafira allah ala bi fabe aywa namu gele ne yiwere nanga nyongu me bamako shini mina chifiye ani nga so ere bamako e eske sangelendo ay abisa ga nyenye kutala kai pumado mwara kutala kana bamako kana kume bamako ya ibina nzoro ya fana wananye ko inge bita kandoya ni tarami soro kata kutala wala ala ko kirema muhammadu na sangolo la ya me ani ala sigiyoro e sangolo e se fangelendo kele unde angare kele bon kire tarayro na sallallahu ta'ala alaihi wasallam ala ka dave masi ala ko muhammadu hali fanyi kisiya fanyi ay alba don go tade jino go tade meleke tade ko hali fanyi de kisiya abi fanyngolo mino kisiya abi ni rekli nyomi mine ko bla kisiya ay otuma fanyi kisiya ro mina meleke kisiya ro mina sali dira ala fe kira mayi wasali otuma jibrila bi kira de sella yi chodi jibrila rette ka fi aywa kitabu tigo go jibrila dara ka ko wulu la ya sikatala o ko me kira e noro batgo tige ka yele batgo tige ka jibi batgo tige aywa ka ko folo ndige ka fuga kene bo teme otuma fuga na gere ala ya ere yoro la akeme ka arane budi yoro na koni wallahi gere kele yera sa ala sola ka fo ya ko daven disia aywa atuma mi fuga mvo seli dira kirema ara jabakalo kile mo do wolobla sidia sanzane kile na laba kitabu dogo tan fulana damene atuma ni seli dira kirema kabakolo la ala ko daven disia jibrila yare kire bla kabakolo wolobla la ala ko ndeli bemla ya o mi bla ndeli jamaw na on ditme yanga oni jibrila o fakire tawti dogo ko jibrila de kire de sella o ko go edra ara kunde femen jiro la aywa jibrila ara se femen nyedo anyedo atuma ala de ba nyedo wa anyedo ma de yaji muhammadu ma la ko jibrila te de o ko jibrila de kra de sella ko jibrila te ka ko mine
deni rafe ko bolo jibril la folo de aywa anda sege ga nay kama mala nga bolo jibril la anda sege folo aywa ala ka me so bon ni yele ko di aka do islamia ma fo seli tala seli bala nga bolo mina te islamia ay bolo jigi tala ay bolo ko yere te islamia fanshila ay ala mo ko te bolo la ala mo ko be bolo tigi de la haya bolo mine ni bolo jigi kafiriyara ni bolo mine islamiyara aywa misiri dolo bi gun ki guni no ngoy ti ki bolo mine Allah ko ala ko de ko e kriya ko e dina ko e galo vimba sangare wala uko ko bolo mine ko de seli farida doy Allah dokuti karamo dokoni aywa doko bolo mine ko hali ni fardate ko bolo mine seli bele ba mayoro doy ne be min vie bolo mine na ni ya ke kanuye o yi kuwe aywa mais alman ban nani kasra nganda be mane aywa al imam maliki radiyallahu anhu amin alaga jeba ma amin maliki ale ko seli farida la ko farkolo be ka place soro Allah otuma manzabo maliki ya tilamo bolo place disi ay abli karala tiga sala sangare ne ma fo ni amine ko kojugo de aywa ma fo ni ma amine ko kojugo ay mais ne ko sire ala ni ki kle la me bana wallahi na kadi e bolo du kono na inde bolo be ku aywa o be ku mo dala te bolo la tiga sala bolo tigi ni munga aywa mais muna o be ni ngomise nunta nyo fo ay kuma be islam wa kana kuyo ke commission na aywa nu ya kuma mission nda o bu sinza ka bare black atoka o kele wala sa jogo ba ka tunamulo wallahi atoka ke batra ko ni manana ko tiga sala wala ala de ko qur'an belebele la mamadu afi muso yo ku datu afi de muso yo ku datu afo islam ke muso yo ku datu afo islam muso yo ku datu mu ya ku so be ayo mais ala ko nga datu muso datu le be mini datu li make datu li karawa make otuma ala ko fe mi ngake mi ngemo ka ala ma kuma minga ala ke ma kuma minga la mere ma minfo ayo bari ure tambe ka misuru ci ka du ci kama wala ni kuma la do kiri ma fala be kili wallahi an wal ma fo baraki bolo mine tesla me ay bolo jigi tesla me ay ala ka kire muhammadu de kire ka ka kire wa kire ma ci foy kama kana jogo kuma ba dafa wallahi sangare islam aya jana jogo la de aywa na ko islam e fo ka do abi kula na nga islam ya to kera to di wallahi furga jemani disa jemani mbiri fugla blenindo ko shi do kana do bulula o kana islam e tiga sala no kera islam e ka bolo mine ke islam e o bela java ma dabla ka kono da yisi nyom musula ka wala muso tike ka wala mulo ntaraki ni bela ka ne islamia ka nga mulo mine ay abulo mine ko sebe aywa abulo bi tufa fo jari ko wallahi sangare kira ma tigo ga ma jogo ko tiga sala mette mangara jogo ka demi so me mina bi be bado tiga sala glomi ani siga timini cheni alaje alibi ne demi sen dowe andara lavage la kara anya soro demi sen do sigira sandal duru tan woro tan wolo tan shiga bebo hagala Allah sigareti ba bebo bebo kama mi nini nga mo wona ne ko ngonno ko aya haga to aga sigoro dia de ayo wi sigoro dia o kara fe ngo amina baru do ni nge uma gele adu ala ngo sigareti mi bla bolo ay dingale ndi ale we dingale ndi ayo ngo ay nani sigareti forogo do e yu poshi la je ko fenda nguya Osman waye do nyini aywa an wula an jara ka do nyini pake fla soro la forogo jalala tiga sala kara nyi sigeri sigareti dingale ani forogo fly aywa ni ndebi sen no ko nyini nga ngombi faga nyini nga jonde be awla minye la rabu kalange o ko o mo tia aywa wote bashi jonde be awla minye france kalange o ko kambe o kebaye ngebe classique mena aywa do ko le senga manela aywa do ko be neve manela do ko be wiche manela do ko be dije manela abbe karati o munyame aywa ngo mo ko bawla mi shibe sambi so abo ko ko tia
o tuma ngo mo bawla mimi samu ga teme wa ko ayi Allah akbar o bebe ko wishi fo tan doni ngolo do pendri do Allah fangele worle do ka doni pendri o do la ngolo re tumanje worle do ka pendri beni tado Allah akbar o sigi me o nyoble lebe aywa leku ma ko ba ko kay nazara kala neke naam mina ni ay nazara la sigata ngo sigareti abaka ko le taba naam taba ye munye ugo taba ye sarai ngo bo anga islamiya ko sara dagana sara mima dagana sara fereba dagana sara samaga dagana mo mi ngo o yere dagana che ngo shaytan ka fedi wallahi sare ko sara be sigareti la che atuma aw be sara min la ka to tawa aywa kele ngango tu naam flana ngo mu wara bala ngo nigotini bala aywa nigotini drogu dare drogu mi ni ya fitinda nigotini 1.3 mg o be skerti la Allah 1.3 mg ale fitini ni ya ke fongo fena ka di mo na ya du shengle ati jakobi Allahu akbar abi niga no fe tadiri ni o ke fela sida hal ni ya ga dumin naka adu naam di 11h la shini 11h ni ma du bi bana Allah akbar drogu de do akuye pour sigareti ka sega maliye betati ni farafin betati wallahi mais ngon nan zaro ye anya bari fanja manye a fe do gla ko ni ka soro toy mais sigareti la we mi fola bala wallahi wala ngo ko ngo mala aywa gutro bala ni dosaji mi yo funya sigata ngo gutro fla sigareti la che gutro njikene mesraka naam ko betkereti la Allah akbar ni ya mini sigareti ni faga ibina fenjugu muni mu ida kono olu de fenjima nyoko mpendrishima wati mwashi faga bada fulu kabul kono Allah akbar ngobo sigareti fana amabane naam ngo carbone bala oxyde de carbone Allah o bala 1.3 aywa ngo hali ni mami charbon ke tasmana naam ka tasma ba ni charbon ba ko taga sigi sokono ka fukadiri tugu ka datugu o gaz bi se ka mo fa Allah akbar jango oxyde de carbone o kale sigareti la sigata donc ngo e machiba bi mo fa che o ko to ngo nga fles sigareti frogo kaya ko nuit les tabac nuit gravement la santé ko sigareti bi araba de so tike abi mo nitike Allah akbar ngo o de bawo bolo kaminda muso tablo denda bolo aw de bina muso fu aw de bina don zoro aw de bina du jo mais c'est ça aw de flaka ke mamna koy al batra koy classe wolo lan classe cheki ni classe kono don classe taw aw de sigi me sigareti mina ya aywa aw du wor bomin sigareti mina beso wi adam sen sangare itse ka mi abada fika shole ke sabu fe mi mala to de ko drogu ni ya mi anege bi mine ona anege yi mine ni fon fanye bo shua che ete barala ni maga suwe bi kamu temenge meni meka kana mbala bolo mine kula ademge woni ademso al sigareti be muso bolo bi billahi kan sangare otuma amo wala te jugula temengaro beka gor diganya bi anno temengaro beka tanya be lutiya be temengara ni beka famo e jamba ke temengara ni beka murwe galoti ka nage o bedugura kana ke ko bolo mine bolo jibi aywa no fara nani manga wulula nyina mike islamia sebe ko wallahi ne ba kori islamia sebe jugudi ato be kalui che wala wa ala ye kira tini jogode wa ala ye kira betini jogode ala ye sahaba ni manima nunu mbebla jogode ka wa pour ki wele ko manima ni jogo tila fudo hali damonzo kle hoyo ko jogo samori kle jogo kume mayala wallahi men la di kle kala bolo mine kle aywa aya bolo mine sangare an wona manda di wala on de bolo mine do ya renga islamia ko bolo mine te ni ya mine o kuwe abaraki ni ma mine o kuwe aywa an woni nyanda digi yani jori tati mine sigata Allah ka meso abo atuba nu na ni ngomi so ni ngara metru chi ka sin yew che ka barme o che ni batra ko ni ka ba ko na aywa muru me bolom ne ko puma ne boloji ko puma na anyi ni ngade ko de muso e denyu li ka so dandola de muso che joni aywa ko donawa madon dengle ble o fari mo jaay
dɔ filɛ nin ye o fa ye sirikibilen ye dɔ filɛ o ye sakasuru de ye olu bɛɛ fara bɛ ɲɔgɔn kan ka so kɔnɔ hali bi a k'an ka bolo minɛ an tɛ denw minɛ fana ka fara bolo kan a y'a denw minɛ yan'an ka mankan wuli ko bolo minɛ an k'an denmuso n'an denkɛw minɛ o ka jugu bolo ye o ko n'an bɔra yen sa mun bɛ fara ka yɔrɔnin d'i ma i k'a dɔn silamɛya bolo minɛ tɛ o bolo jigi tɛ bolo ko yɛrɛ tɛ n'i bɛ se k'i bolo tigɛ ka fili i ka silamɛya kɛ n'a ye ala ye mɔgɔ dɔw da bolo t'u la ni ala ko a ka bolo minɛ ala sɔnna ka dɔw da bolo t'u la o tuma o kɔrɔ ko ja ala bɛ fɛn fɔ ka tila ka fɛn wɛrɛ da olu ka fɔ ɲɔgɔn kɔ ka ala k'a dɔn ko silamɛya ye bolo minɛ de ye ala de y'a dɔn wa ala de y'a fɔ an ka kɛ mɛ ala ka dɔ da bolo yɛrɛ t'u la fiyewu ala dun ka silamɛya ye jagoya ye mɔgɔw kan bolo min bɛ kasala k'o kana seli jɔ seli dun ti yan fɔ bolo ka minɛ bolo dun t'ale la o kɔrɔ k'ale ka sen bɔ a la silamɛya hakili kɛnɛya kɔfɛ baluya kɔfɛ sanuya kɔfɛ silamɛya kɛra wajibi ye wa n'a kɛra wajibi ye sa i bolo minɛ i bolo jiginna i bolo da k'a bɛɛ kan ala ma dɔwɛrɛ fɔ seli la seli kɔ nka dɔw ko tɛ dɛ ala le mu'minuna les croyants et les croyantes ala ka min sɔrɔ n bɛ fara ka yɔrɔ d'i ma i k'i ta fa dɔn o ko asilamɛw n'an bɔra yen sa an bi an ka faamaw fo n'o ye an ka jamana mali faamaw ye k'a daminɛ monsieur le président ka n'a ka gouvernement la su in na an b'u fo nin kɛnɛ kan ka faamaw ka leçon d'u ma faamaw a ye hinɛ fantanw na dɛ ni ala y'i kɛ faama ye a y'i bonya ni ala y'i kɛ faama ye a y'i dalaja ni ala y'i kɛ faama ye a y'i kɛ siraɲɛkɛfɛn ye nka dɔn ala ma min kɛ faama ye ala ma ɲinɛ kɔ dɛ ala ma ɲinɛ dafɛn kɔ ala ɲɛ bɛ mɛnɛmɛnɛni na su dugu tilama fɛ dugukolo fara 7 duguma a t'o sumaya faamaw a ye kɛ laadiri ye kabi don min i b'i kɛ faama ye k'a daminɛ dugumata la fɔ sanfɛta fo ka taa i wuli don la walima fo ka taa se i ka saya don ma ala b'i ɲininka lahara i yɛlɛlen tun bɛ mun fɔ i t'i ɲininka monsieur le président monsieur le ministre monsieur le juge commissaire a bɛ cogo di inspecteur a bɛ cogo di monsieur le commandant a bɛ cogo di monsieur le maire e ye dugukolo joli joli namara k'olu feere ko double attaque ko kɛra laada ye o de fɔ bilahi double attaque kan b'u bolo c'est à dire dugukolo bɛ feere maire fɛ e ma a bɛ se ka feere ma million 2 papier bɛ k'a la maire fɛ k'a d'e ma o maire kelen bɛ o dugukolo kelen labɛn kun k'a feere nin ma million 3 o tuma n'o kɛra sa n'o maire ye san 5 kɛ n'o bɔra ye maire wɛrɛ bɛ na ye n'o maire wɛrɛ nana o ka mɔgɔw bɛ wuli ka taa nin million 2 t'i ka so ci ko ale ta tɛ yɔrɔ ye ko karisa ta de ye yɔrɔ ye papier b'u bɛɛ bolo wa a bɛɛ bɔra maire kelen na ka tila ka cɛ bɔnna ka yɔrɔ la o bɛ f'o ma ko double attaque yɔrɔ kelen k'a feere siɲɛ 2 bon min y'a feere o bɛ Mali kɔnɔ yan foyi tɛ kɛ olu la o tuma nin da bɛ kɛ dɔrɔn ko ɲin tɛ sɔrɔ a la maire bɛ tila k'u sigi mun k'o kɛra laada ye sa koyi saa filɛ ka yɛlɛma sisan u bɛna vignette bɔ faamaw vignette bɛ bɔ mairie fɛ moto ta ni mobili ta an bɛ kuma o de kan an b'o de dɔn mais an bɛ tila k'a ye kun ko vignette dɔ bɛ yen k'o ye vignette fo ye o tuma vignette fo bɛ dilan jɔn de fɛ an bɛ fɛ k'o tigi dɔn maire de b'a dilan ni maire tɛ mairie kɔnɔ mɔgɔ dɔ de b'a dilan o tuma ni vignette fo dilanra n'a ye mɔgɔw minɛ ko vignette in ye fo ye o tuma n'a y'o tigi ka vignette minɛ k'a ka moto minɛ a la ko sabu ko fo don min y'a dilan n'a y'o tigi dɔn o tuma a ye mun kɛ olu la faamaw a ye sabali dɛ ala y'a kɛ faama ye nka a k'a to a k'an ladi dɛ a y'a to an k'an ladi yan'a k'an faga an bɛ minnu fɔ aw lamɛn yan'a k'a fɔ a k'an don kaso la an bɛ min fɔ aw lamɛn wa a bɛ kɛ hɛrɛ ye aw ma nka n ye fɛn kɔlɔsi faamaw la ɲuman t'o ye dɛ an ka Mali kɔnɔ yan faama o faama tɛmɛna yan k'a daminɛ kununko fɔ bi ne tɛ mɔgɔ dɔ la ko nin y'o kɔlɔ ye o kulo bɛ n kana o président kulo b'a la ne ma faama dɔn Mali bɛɛ min deli la ka tɛmɛ ko an y'o tɔgɔ mɛn histoire la ko nin y'o den dɔ ye wala ko nin y'o mɔden dɔ ye
mais ay kira don de ama kira de o ama kira modo yi wa nyamala ay karamogo sebelama denw dɔn waliw denw dɔnna wallahi mais faama den ma dɔn munna ayiwa tɔɲɔni don tɔɲɔni mɔgɔ o mɔgɔ ye mɔgɔ tɔɲɔla k'i den lafiya mɔgɔ o mɔgɔ ye da sago mɔgɔw ka i ka faamaya kɔnɔna na ala t'i yɛrɛ k'i den wallahi samare a b'u kɔnɔ ko n'u ye etaji ninnu jɔ faransi ni dubayi ni sini ninnu na ka mobili dagabana ninnu san ka d'u denw ma k'o bɛ se k'u denw kɛ fɛn ye i den ka avenir ye ka hinɛ fantanw na bilahi n'i y'u tɔɲɔ hali n'i ye sanuso jɔ ka d'a ma fu don wallahi ala k'an bɛ sɔrɔ faamaw ni y'a ka kado ye n'a bɛnna ma o don n'a ma bɛn a ma a bɛ se min na a y'o kɛ ayiwa ala de bɛ se a bɛɛ la siga t'a la la hawla wala quwwata illa billah wallahi العلي العظيم كل من عليها فاني البقاء لله ايوه اتوبت ولا كليدي قال نمر يسا نعم انغرا مغو رامغو ملك رامغو نعم ناكل بنا اي نمي ناكل تنا عالمي ايوه لوبي رامغو ينانغال لدي نعم ميدغو كاي او كرامغو مالي واجي كلو مالي علماميو mali diine tigiw mali moru mina dugaw do ke dakuriyan saba ayiwa karamɔgɔw ani moru ni wajuli kalaw fo ka taa se alimamiw ma anu balimaw abbe ka fɔ amina dakuriyan saba n'a ma fɔ amin amani ayiwa wala kana ka fɔ a ka mutakimi kɛ ka ne fa fɔlɔ a y'a fɔ amina ayiwa n'o minɛ na ma hali n'a ye ne fa ana lafiya wallahi kana ka fɔ an ka a boyi kana ka boyi a ye nami a ka fɔ amina ayiwa o kɔfɛ n'a y'a boyi ana nimisa ya sa nka a ko na balo hɛrɛ la sangare dakuriyan fɔlɔ ye jumɛn ye karamɔgɔw a bɛ kan ka ala min fɔ a da la ala k'o dɔnni nɔgɔya aw ye amin an karamɔgɔw ala tɔgɔ min fɔ da la ala ka ala yɛrɛ dɔnni nɔgɔya a ye amin n'a ye ala don a bɛ min a b'a dabila wallahi sangare mɔgɔ bɛ fɛn dɔ fɔ n'i ta dɔn siga t'a la i bɛ dɔw man kan mɛn ko waraba nka ni waraba yɛrɛ bɔra sisan nin ye waraba yɛrɛ i t'a dɔn wallahi t'a dɔn sangare t'a dɔn dɛ wala ni wara nana sisan n b'a kunji n b'a a gabakuru kɛ k'a kunji ni wara nana sisan wallahi i ti da dɔn i tɛ fɛn kelen dɔn wara bɛ fɔ wara kɔfɛ de nka wara sigilen kɔni b'i bu cogo la dɛ an karamɔgɔw m'a dɔn fiyewu ko ala ko nin ye tiɲɛ ye ala ka ala dɔn nɔgɔya n'u ye amin karamɔgɔw a filanan ye min ye lahara min bɛ fɔ an fɛ k'a fɔ lahara bi ta kaburu bi ta lahara jɔ bi ta kiyama jɔ bi ta a b'o min fɔ an ɲɛna an da la yala bi ala k'aw yɛrɛ da la dɛ amin ya rabbi bilahi min n'an bolo ka nɔgɔ dɛ ayiwa tulo b'a la tulo b'i la kuma laban ye jumɛn ye an karamɔgɔw ala ka a kariya ka bɔ faamaw bolo fɛ kɔ Allahu akbar lahi nama kariya tɛ se ka tiɲɛ fɔ hali n'a dara ala ni kira la hali n'a dara lahara la nama kariya k'a jɔ n'a yɛrɛ ye a tɛ se ka tiɲɛ fɔ faama ye faama ye sonyani kɛ ka mobili san ka di e wajuli kala ma e y'o mobili minɛ k'i nɔngɔ jango la ka taa wajuli kɛyɔrɔ la e sigira e na se k'a fɔ faama ka sonyani man ɲi mobili t'i bolo wa faama ye du tɛnɛ dɔ d'e ma namara la k'a f'i ye n bɛna dɔ gɛn ka bɔ yan k'a d'i ma kolo kan sabu e de ye n ka karamɔgɔ ye e yɛrɛ ko alhamdulilayi a gɛn ka bɔ yen alhamdulilayi o gɛnna ka bɔ e sigira ye fanda ka dugukolo e y'i sigi o ka nkalon kan wajulikɛla karamɔgɔ e nana e sigi mikoro la e na se ka fɔ ko mɛriw bɛ taa o tuma ala ka karamɔgɔw kariya ka bɔ faamaw bolo fɛ amin a dugawu ka k'u ye dɛ nka n b'a k'u ye sabu hali ni u kɛra ne jugu ye ne t'u jugu ye u bɛ se ka ne fa nka ne t'u fa n t'u nɛni n t'u dɔgɔya nka min b'u la n'o ma ɲi n b'o f'u ye dɛ n'o bɛn n'u ma o don n'o ma bɛn o ma a banna n bɛ baaraw de kɛ ala jati kama n t'a kɛ maa kama ala kama baara don an karamɔgɔ a y'a fɔ amina yan'a k'a fɔ k'an k'a ta tiɲɛ dɔ wɛrɛ ɲɛ maa ta tiɲɛ kɔ sisan muso dɔ a ye n wele cɛ de ye muso ye internet kan k'a fɔ muso ye ko n b'i fɛ furu la muso y'a ka situation bɛɛ lakale cɛ ye cɛ ko baasi t'a la n b'i fɛ furu la cɛ ye mɔrɔde ye ala k'an kisi tɔɔrɔ mori waatinin kɛra a nana wari dɔ ɲini muso fɛ diyagoya la
نعم muso mi jamana dɔ la ale bɛ jamana wɛrɛ la الله أكبر u ma ɲɔgɔn ye fɔlɔ dɛ a b'o wele ka warilan fɛnbaw fɔ miliyɔn fɛnw fɔ ko muso k'o san ka d'ale ma الله أكبر cɛbakɔrɔ muso y'a yira a la aw se tɛ ne ye fɔlɔ ne bɛ ka n ka n balima dɔw dɛmɛ ko dɔw la nka n'i y'a si sɔrɔ n b'a san ni kuma juguya أي ka sin ka balo wuli ten direct k'u kɛ mankanba yɛrɛ ye أيوة u si ma deli ka si fɔlɔ الله أكبر hali u tɛ jamana kelen na o kɛlen نعم ka sin k'a ka muru wele a terikɛw ni a jɛɲɔgɔnw wele dɔrɔn ka muso tɔgɔ d'olu ma ka muso dabali su bɛ ko cogo min na dugu bɛ jɛ ten muso ɲɛ tɛ tugun الله أكبر o b'i jɔ ko ala ko cogo di ala bɛ mun fɔ وي mɛ ala ye min f'i ye o dabali ye wa أي tuma ala ye min fɔ o kɛ والله كان كيف k'an ka dugawu kɛ muso ye ala k'a nɔgɔya آمين ala k'a kisi tɔɔrɔ آمين nin y'a ko cɛnnen ye والله سمعت wa muso dɔ wɛrɛ نعم ale bɛ interineti kan cɛw ko k'u b'a fɛ cɛ caman أيوة ale m'a fɔ maa si ye awɔ a m'a fɔ maa ye ko ayi ها mɛ don dɔ la ale ye teriya sɛbɛn de ci ne ma نعم k'a fɔ a bɛ fɛ ani ne ka kɛ teri ye الله أكبر n ko mun na ko sabula i bɛ wajibi minnu bila interineti kan ko n b'u ye نعم mɛ n'an kɛra teri ye n'i ye fɛn o fɛn bila n b'o sɔrɔ o tuma n bɛ fɛ an ka kɛ teri ye أيوة don min a ye lɛtiri ci ne ma n'i ye lɛtiri jaabi نعم n ko n ɲɛna ni teriya ye n'o ye k'a confirmer أيوة o yɔrɔ bɛɛ a ka teri minnu bɛ yen n'olu karamɔgɔ ninnu nimoro ninnu ye نعم n'olu ko k'u b'a fɛ dɔw ta ye jɛnɛ ye dɔw ta ye furu ye أيوة a bɛɛ ye ale datugu ka bɔ teriya la pewu الله أكبر munna sabu wara nana سمعت wara bamanana jakumaw b'u yɛrɛ ɲini والله jakuma wara yɛrɛ mana na fana a ɲini b'u yɛrɛ ɲini o yɔrɔ bɛɛ u bɛɛ ale bloqué والله ale ye wele k'u ɲininka o ko non ko karamɔgɔ min yɛlɛla sisan i ɲɛna ta o la o ni anw ها a ko subhanallah أيوة o tuma ko karamɔgɔ in ye mun kɛ o la ko karamɔgɔ in sigi o sigi a bɛ moriw kan سمعت n'anw m'a fa نعم anw n'a tɛ bɛn الله أكبر teri ninnu bɛɛ taara nin da kan ها kuranɛ de b'olu bolo ka yaala don o don والله an ye moriw ye an ye moriw ye haraka haraka bafa ni sɛfa n'o bɛ se ka kɛ jɛnlatigɛ bannen o an b'a lasago سمعت أمالا سمعت ala k'a bɛ sababu ma آمين kana ɲinan dɛ an bɛ an ka kasɛti nimero 3 kan أمين ni to ka fara ka yɔrɔ dɔ d'i ma سمعت o ko namoro ye نعم an bɛ zamzami yi fo n'o ye madani ye هيدرا ba madani den ani ba sitan den هيدرا le grand prêcheur international هيدرا l'union de la religion هيدرا Seydi Sherif Ousmane Madani Haidara هيدرا an b'a fɔ k'a barikada وكاكا k'a waleɲuman dɔn نعم nin kɛnɛ kan والله karamɔgɔ kɛra ɲɛmɔgɔ ɲuman ye an ma نعم ani diɲɛ ma شيخ ala ka ani diɲɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲumanya ye آمين a taara t'an bolo أي ale ye denw kɛ dugaden ye والله ka denw kɛ maaba ye شيخ ka musow karaba ka d'u cɛw ma وكرا ka cɛw kɛ laadiri ye والله ka dutigiw tile du kɔnɔ شيخ ka faama tile fanga na وكرا k'a tɔ ka so والله سمعت k'a ni baara أيوة لوبيا nka yɛlɛ n ka ɲaga fɛnba fofonɔ la fɛnba yɛrɛ ka bon n'a fofonɔ ye سمعت الله wa fɛnba ye kabako ye أولا ولا ka tɛmɛ fofonɔ kan شيخ a basanuma n'o ye ba sita tarawele نعم tamani أيوة muso min نعم ni a ma cɛ sɔrɔ tile kelen والله a fasanuma n'o ye muhammed madani hayidara ye نعم cɛ min ye fanisiriya da ye شيخ ka sɛnɛ sɛnɛ kɛ k'a ɲɔ bɛ ta k'a bɛɛ di mɔgɔw ma k'i sigi لا tamani سمعت الله tamani ka kulo b'a la شيخ لوبيا olu dina cɛba min na نعم o de ye anw ka karamɔgɔ ye والله seyidi sherif usman madani hayidara هيدرا ɔ n'an bɔra yen san نعم a ka garibukɛni b'a ɲɛkɔrɔ a n'a denkɛni أيوة a n'a ka kalanden بلبلدو kamalenni min tɛ fɛn dɔn a ma fɛn da la نعم a bɛ kuma ka da a ka dɔnda la سمعت الله ka baara kɛ ka da a ka dɔnda la شيخ yanni a ka saya cɛ n'o y'a ka kaburu ye والله سمعت ne m'a fɔ n bɛ kuma n'e ka dɔnda ye dɛ أي ne ka dɔnda سمعت الله
mais nye min no ko lakale o bashi do ya ay o mana te bashi ala ko na ya do na ma lakale lahara ma dafara min daga jolo koy wallahi ka zabani ya to blo ka bugo ka dabi ne kuma fali ka tana ya jarma kono ka mo dokudu wallahi mo do ni ndo ki dadi naam ala ko bi jarma kono wa ala kala ko dabi fara lahara fali otuma ne ko nye do ni ndo ne ko mo lakale kala be mini wala kala tula ala ka daventu ko lakale dabla de ay o fama te o morti wallahi o dan baga ti hali melaka te ko ke ay dobi kan mo go sam melaka ko to la de aywa otuma yi kafri ara de gata sam melaka be ta mo ngai na la mo ngai koy ala de ko izara da Allah shiyan naam an yakul Allah kun fayakun nimmi njamu de wallahi wani ngo mima ko kewbe ke gata ba nga naw be minga ba labe wallahi ka labe allabe ne ko fe na mo nya bi chiambulu wani ma so abi chi wallahi meni ne bi minga ma fodro ke gata ba nini aga portu esita naam ni mo be portu glanna ka do dala ibita sudari wele gata ba o ni yirima do bita menize wele abina dam menzirita kata yiri tika ka benai ka gengi dondoni ka labe ka arabuti o kuma ni negative abina ab menzirita kata negative tika ka benai ka shude naam kana do ala gata ba ka pendri ay o tuma ni kuma do la bisaka gla klikli kuma do klefla mais ala de ko nale ala bi faka porte do dala aba fo de porte do dala sangare ka probablement wallahi o robbe porte bi na dro ka do dala robbe ka a shemel minum be min robbe ka porte probablement allah comme ala ko to gata wa ala ko naam faalu lima yuri ni man jamu de wallahi yere sago ke masa amu de ka barala gata ala ka ngolo shi abal ma gali sangare do naam maliko no ya naam ka baru do nga ni awye gata anga kasheti numéro 3 la no e jurmu bilibili minu aywa ala ka meso abo amin wala ko mi nya fo ay ko mi na naam ka bayra jurmu kasheti volume 3 ni o damine tola esa gata ngumi faka gongo bo sira la nga nda fa do wala igado ko islamia te tamashin do ay tamashin jogo do do gata o doni ko fesa naam kabayira jurmu nunu yo fi kabayira e fene feminti ya fa bada allah mo sara na kele ta jani makono allahu akbar siliko tula sa furla tula ay yi bulum ne tula yi bulu jigi tula amade mo ne kele al numéro 3 damene na kara o bi damene daga dia yoro la allah nu ya duru na yi daga dia on ya blay gata a duru na ko daga dia do aywa me nya fiye ngwanda lakale shuye de abi lakale nyana mawde gata ko lu bla sra o kan na doli filla o bla sra ni ma filla ka boala wallahi ala ka meso abo amin kabayira jurmu duruna jurmu minni sara ne bita janima kono duruna de ko daga de ya allah aslamo daga de bashir wallahi fakira fana a'udhu billahi minash shaitanir rajim amin mo ta kana de ko daga gata Allah ta'ala adama damin ya Allah meleka wuli aina fulika adama la naam meleka benri shuli adama yi azazilu koko ale jine allah ale tasma mena shishita ale la ale ki biri boye kale tsiko ke allahu akbar ala ko wani tishuli adama yi ka shetana ni daga ikara daga de ngam malédiction bika ti e malleable malhonnête wallahi i daga de ke way daga de way titrable bo ka bokolo la allahu akbar daga de bashir wallahi daga de ka selitimne ay daga de ka shuntimne daga de ka wurritimne daga de ka jagatimne allah laydu me daga de ni ala ce isa ko beke ni sara ni kirga sangare ay demission akana ka daga de globila aya jona masola aywa hali ni masa e kafiri jado ale ka bunya kana faraka bolsola
kana faraga kafiriya walila anga bunya imma to di borala aya jandu daga de Allah de aywa gelab mi manga bi naam demison nga daga de Allah wala de tiga tala fati bunya bati bunya wallahi fajje wonti bunya bajje wonti bunya ay don bagati bunya ma bati bunya wallahi ni demisen la monati ko kana ga shini famai naam kaba gote kaba godu sangare Allah kana nga daga de amin Allah kana naji amin Allah kana buwana amin ya rabbi kira bunya kama amin sallallahu alaihi wasallam fali sangare ogo namoro ya worona naam kaba ira jurumu minu ni sara na ibita janma kono a worona akoy cedo ya musu Allah wali musu minye iyenge cekuna ay ha eka la jete eka nunu mo la le musu minya cedo ya kabalo oka kasaoka ni sara ibita janma kono Allahu akbar walma ki iyenge cekuna yo korodo ay amalaga do bishi ngam soro ko la pe ko simu cela sinema be ne ke ka sinema Allah ay wa do ko ma be ko aywa ala kira ko e daga dede wana sarabta jana mo ko dire tiga tala mbala muso naam iye mi soro funu mo joli ke cekama dandola labe aywa kana sabe ay ni sara jana do billah tiga tala mo muso ya ceto ko ya ala kira ko sallallahu ta'ala wa sallam abo jama kulu tame ko lu ka seli timina tu ya ke ma ke wati Allah ko nu ma ke on nafaka bu akele sabo ko nu ya ke nu ko salamu alaikum ngilina salamu alaikum numana mele ko bo farnyo ko ke ko bu wonyala la ku daga Allahu akbar mo dalwe sangare a jama kulu kona ko muso min sella ka fara che dimine do akko malam so na aywa seli joli ke ka fara che tipme fi dandola atibne nimbela ndi digle ni dil kono ya wallahi boy ko nyini fo sangare ni ko islam ko ni aywa boy ko nyini men ni ko bi shido ma nyini ko misri kono o kuma ini tebe kelela ibi che dogoya ibi yenge che kuna nga sali misri la dongo do ni saro na fo ko misri ko dugu me yi jarme de bilbele che abaraki bitay mano che dogoya muso naam ka che dogoya do bi che dogoya do wala ci bela tiga tala do bi che nani horo muso ni che bi ma horo muso fe kanji wallahi che ko tede horo muso de ga kanji tiga tala me an ga muso bi tagara wo makamuna wallahi aniya ke ma shan ga bunyana tiga tala boniya shan ga bacce nyana jena ya naam ala bi de dimo ba shan ga bunyana wallahi ni dima ala bi wolde bla ba shan ga bunyana che wallahi ala bi soroka to shani inya kono jar ma kono Allahu akbar ti bola ne ka shana kono billahi sangare wala ala ka me so abo amin amma wala blana naam no e kabaira jurmu e jurmu munu ni sara nu e bita jar ma kono aywa aw wala blana ko shani yani mali famo naam ko so wala mali moro naam ko so lahra Allah jar ma kono naam ago shani e kabaira e mo sara ni shani jurmu e naam kabaira do Allahu akbar figa tubi ka bwala aywa ni gumi shani ke figa lady di alama ala mora shani na wanda ke bili ka shani setu yi bon mo ko me beke me zuwi tiga tala fu ba da kare ko ni mi tanyi ni ma fe ko ita bitu Allahu akbar do ko ra ko tanyi na segele do ala kira ko sallallahu ta'ala wa sallama ako haramu dorme kele bi mama ko ne ka selti bile ngara mo kele dengele Allahu akbar fu ka bu kono fi ka to bo ka nyega na ka selti bile billah bitay mano ngara mo ta selti folo aywa ni ni mbo beke ka ba naam itna halaw ni ka ani ni tiga tala ay abba ba folo wallahi alni ko kemna ko sai ala kira ko sallallahu ta'ala wa sallam akon ni yegle ba sadro me muwa naam tani kono ndo be halalay dorme dengeli mala ko o doga wore haramu ne shone ye naam ala kira ko tanke legi ba ni tay ka sentime Allahu akbar
amuru kuma furiga bade ma kana bazen banu aywa ayni me warbo min o ka boro abe mu marala aywa safrani sangare ala kamu sabo amin ya rabbi gele manga jamana kabi odi shoni beke me zoe wa zoe kalte fly madola kalte saba a kalte saba la juguman ba odi be on verbe kalte flana juguman ba o ba on verbe kalte doni no mani kani ka butiki dakar kata ka warbe ce abi fo mako so o shoni me o shoni kan no billahi angene sabu ni gogoro baki ga dala kuma dola ki jando to ko belala na saka kishi to ron nga bigi ga shoni tabali sambe mali famo ma ti ko o ti yeda ay so be ti fo mo lo khadu so yi ama bane karamo minu ni mor minu mu suteni ko ubla sira ka ko kay nga ajando la ko so kay ko warnu mine a fo mo ko reseder ko khadu so re o de bi encourager shwanna wallahi no da ne karamo ni famo min na ya a fo ayo ka fara shwanna kanga fo ayo o ni o fo ayo ngo bi shwanna dabla wallahi me go famo mana fo ga ko be kay aywa ala famo bi no yi so chumbaro ko atobi tikatala wala ama kabayira jurumu shekina o de glomina mo min dumena glomika mo min dumena aywa glomika mo min dumena glomika baraki bokore mo min mena glomika glomina to gloni nyo bloku tala de gloni tikatala be gloi mo mana sa glomika itaro janame ala kira tikatala ngado daga ronyinola aywa ko ni ba mi doni o ki bi segi mi ay yani ke muhammadu kata wasali ni ala be jibrila jigi kira ka aywa sai do be wuli tikatala me kira muhammadu mana ta ka tor mi jiwuli ba bato soro la wallahi ka kira muhammadu tuya ala ko muhammadu afa salama yo nu bi gara sella ka gula mi doni wasali o ya soro gula mi bibbe muna bibbe ala ba do abi nafanya mogoyi amma bane nga abi torose mogoma amma bane meni ala sina ga ka haramu idro kira ka dine bi gele akudu wallahi sabu kira ko jele mai shoni mai namara mai buriso mai mogo bi kan mbeke e kana fo kle bana ko ni shi mai kana fo ko an nege blom ye ko ko dabla robe ko ro ke fa fa otuma kira ya bu ala doni na ye kelen bondo fo amin dore ku otuma ala ko na bi grasilla ay glomi don me ala sola ka fo haya labara sa ko bi sobo glomi kartibo nyaake haramu ya ka shetana ko da yoro jana wallahi tare wala mogo sara glomi ka bi jani mako billahi oh ya ngori ko wati min dara mako sera amadoni o wati ko do ko ere min dara mako sera aywa ila to na doni kamo bi lamana mo bi shuna joshu aywa wati min dara mako wati sera na ala sona ni ala yesi wara irana nin kene kele ka wal makene waraka na ala sona nya bla woro mina ama ta woro la o glomi ana o barachi mogowe ka soro ka jigi kata aywa anga wala da ya kana presima ayya amena na dondoni akashati numéro 1 fois là-bas ni troisième floor aywa fois là-bas igele ka benyi ni ka besro fayda ba kono bi tafado fado ko islam ya ta yi chuli bulum ne burji gerete ay wala numéro 3 ba amla ya ka dugo ka be ka yini befe aywa wa mo ko be islam daga dugo la dine ni se ka deme chuli aywa na ala sona dona tola minyo zoro wala da keneka ti so akara ya amaka ya o aywa aminyo zoro akeneka dona tola kan numéro 4 ke o doni mitana don pour ka gongo bo sraba ika islamia fam nama koroto wala da fanga sa sirola ala ka bare no bay amin minum fole flani ya rabbi ala kana yula amin
n'an bɛ min na ya rabbi ala k'an b'o la amina ala k'an b'o la amina o kɔfɛ an balima minnu bɛ to ka na aventure o gɛlɛya b'u kan ɲani b'u kan tiɲɛ mali consulat tɛ baara la ayi jamana kɔfɛ wallahi dɔw k'u tɛ foyi la bila min kɔ tiga t'a la ambassade tɛ baara la jamana kɔfɛ wallahi dɔw ko mali ambassade tɛ foyi la bila min kɔ tiɲɛ malidenw ka kungo bɛ wuli ka ko bɛɛ kɛ consul tɛna ambassade tɛna wallahi u tɛna sangare malidenw ka papier sɔrɔ ka baara ye wallahi aventure la ayiwa précisément carte mina dɔ diminen ko carte ɲinɛ tɛ koyi ko carte jɛnɛ don allahu akbar nina ta nile la fo la wa wallahi ko tɛ dɛ ko carte tɛ di ma ko de don ayiwa carte jɛnɛ k'i jara sangare k'u y'a ɲini ka dɛsɛ tiga t'a la dɔw ko k'u ye sefa 60 sara carte na nɔfɛ bilahi allahu akbar maliden bɛ kaso la diɲɛ fa bɛɛ tiga t'a la faamaw ka bugu ta mais anw tɛ faama ye an tɛ politique maa ye ayi an tɛ dɔnnibaa ba yɛrɛ ye nka an ye min minɛ an bɛ kuma ka da ye tiga t'a la mɔgɔw malidenw ka tɔɔrɔ n'u ka ɲɛni a ma nɔgɔn an ma a b'an dɛsɛ ka sunɔgɔ an ka wallahi sangare wala o tɛ diinɛ ko tɔgɔ ye dɛ ayi o ye jamanadenya tɔgɔ de ye tiɲɛ mali y'an bɛɛ de ta ye faama ta tɛ mali ye wallahi waritigi ta tɛ wala karamɔgɔ ta tɛ ayi mali ye malidenw de ta ye tiɲɛ bon o tun maliden dɔ ka tɔɔrɔ k'an k'an da de o ye janfa ye wallahi an t'an da de ayiwa faamaw a ye dɛmɛ don malidenw ma mali kɔnɔ mali kɔfɛ tulo b'i la nka komi minnu bɛ aventure la a bɛɛ ye an fanda denw ye a bɛɛ ye an fanda dɔgɔw ye a bɛɛ ye an fanda kɔrɔw ye n'o tɛ faama den mana kɛ yen jami dɔw la wallahi ni jangɛn d'u la sabu minnu bɛ yen olu tɛ jate mɔgɔ ye nka ala b'olu dɔn tiga t'a la ala ka hɛrɛ kɛ tungarankew ye amina ala ka tunga ja tungarankew la amin ya rabbi ala ka faso nɔgɔya an yɛrɛw ye amina ala ka faso nɔgɔya an yɛrɛw ye amin an ka jamana ala k'a basigi amin jamana ala k'a kisi amin jamana k'a taga amin ya rabbi an bɛ sira fɛn o fɛn dugukolo in ala k'an kisi a ma amin ya rabbi an bɛ fɛn o fɛn ɲini ala fɛ hɛrɛ la ala k'a k'an ye amin ala ka yafa k'an ma amin an ka taaba silamɛ su ala ka saya kuma lafiya ye amin ya rabbi ala ka saya kuma lafiya ye amin kaba tɔɔrɔw bɛɛ lajɛlen la amin ya rabbi ala kana an da o malolen sɔrɔ amin ala kana an malolen se o ma amin ya taaba silamɛ su ko don amin kira bonya kama amin su in na bonya kama amin sal ala rasulillah salib sangare بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم آمين بسم الله الرحمن الرحيم آمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم آمين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين آمين اهدنا صراط المستقيم آمين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد آمين عدد ما في علم الله صلاة دائمة آمين بدوام ملك الله آمين اللهم إني أسألك آمين اللهم إني أسألك ارزقني لمال كثيرا آمين بحرمة النبي صلى الله تعالى وسلم آمين اللهم إني أسألك ارزقني لجماعة آمين بالخير آمين بحرمة النبي صلى الله تعالى وسلم آمين يا حي آمين يا قيوم آمين يا ذو الجلال والإكرام آمين لا إله إلا أنت أسألك أن تهيك قلبي بالنور آمين وارفعتك بدن آمين يا الله يا الله آمين يا الله آمين يا مهي الموتى آمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد آمين وعلى آله آمين وأصحابه آمين وسلم تسليما كثيرا آمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة آمين وفي الآخرة حسنة آمين وآقنا عذاب النار آمين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد آمين إذ هديتنا وهب لنا منا بنيك رحمة إنك أنت الوهاب آمين إن الله آمين والملائكة يصلون على آمين النبي آمين يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم آمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون آمين والصلاة والسلام آمين على المرسلين آمين والحمد لله رب العالمين آمين يا ربي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. آمين.